denmisɛnnin b'a kɔrɔ Grand Julu Kabara y'an sigilen arajo tɛ ka fɔ ka kunnafoni bala kɛnɛ kan Grand Julu tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ Grand Julu dugu ma jɛ ka ban bila kun wɛrɛ tɛ anw na o de ka boli ka kuma se ma bɔ baara min bilalen bɛ ka ma kɔnɔ n'o ye kalimu tabaw ka sɔgɔbɛ kan k'a lakale to dun kan cɛ ɲuman na janko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔ nin y'o kɛnɛ de dayɛlɛlen ye k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 30 ka taa bila fo nɛgɛ kanɲɛ 13 an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn ale min y'an bɔ kunun na ne ka se bi ma baara ye jamajɛ baara ye bi baara kɛcogo filɛ e ni ne ye an kɛmɛ k'an wakili don min ye sɛbɛnfuraw la da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔni bɛɛ politiki kuma min ye jamana lakana ko bɛ cogo di jamanadenw yɛrɛ ka hamina ko ye fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn ye min ye bamancɛ wale a bɛ faso Mali kɔnɔ sira jumɛn fɛ Grand Julu an bɛna an da don o la min ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru o bɛ jibi bolo k'a fɔ ka waleɲuman dɔn kabini 5 heures e n'ale ye bali dayɛlɛ nka min ye YouTube ye TikTok ye Facebook o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ame Jakite k'a fɔ ka waleɲuman dɔn kuma man di da kelen na dɛ Elhaji Grand Julu ko di karamɔgɔ Buwa naamu n y'o de fɔ ka tɛmɛ n ko sigilanbatigi n'i y'a furu salen naamu yɛrɛ dɔ don ne t'a ka d'a cɛ dakuruɲɛ fɔlɔ kosɛbɛ naamu o la sa an y'o de fɔ alamisa kɔni mana se naamu jamakulu de bɛ labɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hali ko karamɔgɔkɔrɔba n'a ka kalandenni k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plateau kan naamu n'an dun ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛnfura min ni sɛbɛnnikɛlaw kunnafonidilaw y'a labɛn an b'an ka ta o wolomalen kɔfɛ ka n'a da tabali kan a kun fɔlɔ e b'i tɛgɛ don filanan ne bɛ n tɛgɛ don ka sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen lakali k'a di maaw ma bonya ani karama kɔnɔ hali o ye alamisa ye o don kosɛbɛ Granke i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ o tuma labɛnnen bɛ an b'a dɔn k'a fɔ lamɛnnikɛlaw labɛnnen bɛ k'a daminɛ Kayi ka taa bila fɔ Anderbukan an bɛ taa Jibi fan fɛ naamu nin y'a dabɔtɔ ye hali cɛkɔrɔba min ni ci t'e la i mɔdennin ka bibɔrɔ nɔnɔma maaw m'a bɔ e de bɛ so kɔnɔ k'o bibɔrɔ dayɛlɛ k'o min i mɛn o mɛn a la tɛgɛ bɛ da i kan o ye tiɲɛ i bolo don denmisɛnnin fɛn o tɛ maakɔrɔba ka dunta ye kosɛbɛ Granke i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ kosɛbɛ ne bɛ n tigɛ don i tɛgɛ don yanni n bɛ n tigɛ don Granke b'a ye k'a fɔ hali bi jamana ka kinikini Granke kunu araba n'o de bɛnna nin mɛn kalo tile 20 min ye Bamakɔ ale juwafiyɛba n'o ye Bamakɔ suguba Granke b'a ye k'a fɔ tasuma wulila dɛ tasuma wulila tuguni Granke n'i ye tasuma wuli lajɛ jamana in kɔnɔ Sugunikura bɛɛ y'o ye o ye tɔɔrɔ min lase jamana ma o ma tɛmɛ ka bɔ yen Mopti tasuma wulila yen sugu la Kayi ka taa bila Kucala la min ye Kankaba Bamakɔ tuguni yuri Brière de Lille Granke min ye galerie jike kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛra kasara fo ka dama tɛmɛ ni Ala ni kira sɔnna ma min ye a ko kunkun na ɲɛɲɛ sɛbɛnnikɛlaw bɛ k'a sɛbɛn Granke kasara a sera kun dama min na an na tila k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan nka min kɔni dusukasi a kɛra dusukasi belebeleba de ye maa minnu ka butigi kɛra bugurijɛ ye Granke a tɛ se ka compter ka ban hali bi Ala ka a falen ɲuman na yarabi Ala ka jamana in Ala ka basigi Ala ka jamana basigi n'a sɔrɔ bolo ja de bɛ nin kɔfɛ Ala k'a tigi kɔ bɔ fiɲɛ na n'o tɛ dɔ kɛra sa dɛ jamana in bɛ ka tɔɔrɔ dɔrɔn Buwa kuma o kuma jeli o kuma tasuma dɔ kɛra dɛ nin m'a kɛ fɛn mun ye Ala ka dibi fara ka bɔ an ni fɛn cɛ Granke ne bɛ Ala k'an bolo bɔ n golo yarabi Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Demba Konte barakakɛ ka kɛlɛmu ka di Granke a ko an ka taa Faransi sɛbɛnnikɛla ko Mali ka lasigiden min bɛ Faransi Granke i b'a ye k'a fɔ maa min bɛ ka tɛmɛ ni baara ye o tuma min ye kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ yen Faransi n'o de tɔgɔ ko La Croix Granke n'u bɛ bɔ don o don n'o ye Le Quotidien i b'a ye k'a fɔ k'u ye kalo kuma dɔ fɔ ni ka ɲɛsin an ka jamana ma sɛbɛnnikɛla ko a ko ni fɛn fɔra fɛn min tɛ tiɲɛ ye i t'i sigi k'o lajɛ n'i ye Mali ka lasigiden lajɛ Granke baara bɛ maa minnu bolo nin waati la u y'a yira k'a fɔ Faransi ka nin journal Granke k'a ye kolokala kuma min sɛbɛn k'a yira k'a fɔ ko min ye Tuaregu ye n'o ye burudamɛw ye k'olu b'u ka dugukolo ko kɛlɛ dilan Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ wuyafin sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye o Tuaregu ye Granke a yɛrɛ m'u bonya koyi sabu a ye Tuaregu sɛbɛn avec G à la fin sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i tɛ fɛn mun si dɔn ko n'i ti maa dɔn k'i b'a fɔ ko hey o de kɛra nin ko in ye min ye nin journal n'o ye La Croix Faransikaw ka ni kunnafonidi so sɛbɛnnikɛla Granke k'a ye kuma min kɛ k'u y'u ka hakilina de fɔ min tɛ tiɲɛ ye min ni tiɲɛ yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o tuma k'u y'a yira k'a fɔ min ye Mali ale burudamɛw ye Granke kulu de
wulilen bɛ kɛlɛ la kɛlɛ min y'u ka dugukolo ko kɛlɛ ye min y'u fa tiɲɛ ye ko k'o kɛlɛ kɛ k'o ɲini k'o sɔrɔ wa k'o kɛlɛ de bɛ Mali kɔnɔ u y'a fin nkalonfi Sabanikɛla ko min ye Mali kɛ lasigiden ye Garange a ye kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la a ko k'a ye tora min ye nkalon min tigɛ ka da Burudamɛw la a ko Burudamɛ sɛbɛnma Burudamɛ lakikaw Burudamɛ mun ye fasodenɲumanw ye k'olu da tɛ ni kɛlɛ la n'i ye Burudamɛw lajɛ Garange i b'a ye k'a fɔ maa minnu kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ ni k'a yira k'a fɔ Front de Libération de l'Azawadi o tuma k'olu b'o sigi u sen kan i b'a ye k'a fɔ ko ye Burudamɛ ye minnu miniji ye fɔlikan ye minnu miniji ye kɛlɛ ye tasumabilen ye o tuma k'olu de bɛ ni kɛlɛko la n'o tɛ ko Burudamɛw tɛ kɛlɛ la Burudamɛw bɛ Maliko la Burudamɛw tɛ farafarali la Burudamɛ minnu ko farafarali o de ye Burudamɛ ye minnu tɛ Maliden yɛrɛ ye wa minnu bɛ fɛ ka Mali sigi a sentigɛ kɔnɔ minnu bɛ fɛ ka Mali bila yecogo jugu kan min ye ni journaliste ye n'ale n'o Burudamɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma k'i ka da la k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ye bara kelen kɔnɔ kisɛw ye ko n'o tɛ an ka Burudamɛ sɛbɛnma olu tɛ kɛlɛ fɛ u tɛ fitinɛ fɛ u tɛ jadi fɛ Sabanikɛla ko a ko min ye Mali ka lasigiden ye Garange i b'a ye k'a fɔ a ye nin kuma belebele fɔ Mali tɔgɔ la ka Mali kɔkɔrɔma don k'a jira k'a fɔ ko hali ni lasigiden so sigilen bɛ Faransi dugukolo kan o t'an bali ka tiɲɛ f'u ye sabu ko olu nakun ye baara min ye o de ye min ye Malidenw minnu bɛ Faransi dugukolo kan Garange ni k'u ka hakɛyaw ɲini ka d'u ma min ye Mali k'a ka hakɛya ɲini ka di Mali ma bingali kana kɛ Mali kan wa ko nin ye bingali de ye ka Mali tɔgɔ tiɲɛ ka Mali yira diɲɛ na ni ka Mali kɛ kɛlɛkɛ jamana ye ka taa sɔrɔ Mali tɛ kɛlɛ fɛ Malidenw tɛ kɛlɛ fɛ wa Mali ni diɲɛ maa si tɛ ɲɔgɔn na fo ni maa min ko k'i bɛ bingali ta ka Mali sɛgɛrɛ wa an b'o bingali kɛlɛ de kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu yanni k'i ka sɛbɛnfura bila ne ko kunnafoni langolo in ani nanzara ninnu u bɛ mun de nɔfɛ an bolo u ɲɛ bɛ mun n'an bolo de u bɛ min nɔfɛ yan k'an ka jamana lafu o de ka d'olu ye Garange ka Mali kɛ batɛmɛsira ye o de ka d'olu ye ka Mali kɛ jugu sago ye o de ka d'olu ye Ala tɛ sɔn dɛ Ala tɛ sɔn dɛ a bɛɛ kun filɛ les dieux ne dorment pas dɛ an tɛ ɲɔgɔn na foyi la Faransi ye jamana y'a d'a ma Mali ye jamana y'a d'a ma Mali ni Faransi kilomètre ba joli a ka ca dɛ n'i y'olu dɛsɛlen ka fara anw na u bɛ mun nɔfɛ u ɲɛ bɛ min na u k'an lasigi k'a fɔ an ye n'o kɛra ni min kan ka kɛ an b'o kɛ ni min kan ka fɔ an b'o fɔ kosɛbɛ wa Jabate maa min n'i bɛ to k'a ka samara singa n'aw ye taama daminɛ i kana bila o tigi ɲɛ Nouvelle Horizon a kuma na fo k'a sɛbɛkɔrɔ kuma o ɲɛfɔ an ye buwa k'a bi san 10 san caman bɔ ya kuma b'a la an ka Maliba bɛɛ kɔni b'a dɔn a ka hami tɛ dɔwɛrɛ ye a ka yɛrɛyeya k'a yɛrɛ ta o don dɛ an bɛ ko de ɲini jamana kɔnɔ hali an ka sigidaw la hali an ka du kɔnɔ an yɛrɛ fɛ hali an ka baarakɛyɔrɔ la o kuma min n'o filɛ ka fɔ buwa nkalon tɛ nin ye dɛ nin ye wulibali de ntori tɛgɛ i b'a ye ala la wulikajɔ min n'o bi jamanaba in kɔnɔ an ka ye politiko bunnaku a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen hali kɛnɛya kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ jamana in a bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min a kana dulon maa la i yɛrɛ kuma kelen fɔ sira in n'o ye dugu in ye tɛmɛ sira tɛ karamɔgɔ buwa i bɛna ka na ye jamana in ala la an ye cahier de charge min ta a kɔnɔfɛn a ka ca n'i ko k'i b'a bɛɛ ta yɔrɔnin kelen tɛ a ban i bɛna a ye ala an ka seko dɔnko an b'o sira min kan bɛɛ kɔni b'a dɔn jamanaba in Maliba wulikajɔ dugu o de don ala la baara dugu o fana don i bɛna a ye an jɔnna fɛn ma an b'an ka sɔn min ma an hakili la ko n'o kɛra an bɛ min ɲini n'o ye bɛn ye jamana in kɔnɔ bɛn bɛ se ka na ala la o bɛɛ la u t'an to yen yakuma b'a la buwa o tuma a tɛ ɲa min kɔ an b'a k'o ye yakuma b'a la ala la i bɛna a ye wulikajɔ min n'o bɛ jamana ɲɛmaaw kɔnɔ baara ɲuman o ka kɛ buwa ko taka segin tɛ nin na dɛ k'an ɲɛda salo ayi o tɛ dɛ tiɲɛ wuli bali bɛɛ kɔni b'a dɔn jamana a bɛ gɛrɛ kɛnɛ de kɛ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan o la sa i bɛ n'a ye an ka labɛn kɛ labɛn min n'o bɛ jamana in ka basigi don a kɔnɔ jamana in ka sanayɛlɛ sankɔrɔta k'o d'a ma an ka wulikajɔ kan ka kɛ o de ye yakuma b'a la o de hakilina o kan ka kɛ an na jateminɛkɛlabaw n'i y'o jateminɛ minnu bɛ jateminɛ kɛ jamana kan i b'a dɔn n'i ko saraka
an y'o bɔ n'i ko duwawu an y'o kɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mun nɔfɛ jamana in bɛ se ka basigi sɔrɔ cogoya min na nka gɛlɛya ala la a bɛ jamana kan an bɛ yɔrɔ min na komi sisan nka an bɛ wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to nin bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka bɔ an da la an ka se ka yɛrɛ sɔrɔ ka yɛrɛ ta k'o bɛɛ lajɛlen kɛ wa jabate u ka kɔrɔfɔ la ala la lafiya yaasa k'o na hali an ka minisiriso ko ka dɔ bɔ o la k'o don hakɛya la min bɛ se k'a to ya kuma b'a la jamana a bɛ lafiya sɔrɔ bon o ma dan o ma koyi u ko hali an ka administration fan dɔw bɛ yen ala la wuli ka jɔ n'a fɔra ko k'o kɛ ko dɔw hakili la ko kasabi ko de b'o dilan o t'o dilan n'a ye ŋaniyaw kɛ kelen ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli ka jɔ an b'o baara kɛ ka sɔrɔ wari ko tɛ n'o tɛ dɔw hakili la k'i bɛ miliyari baden de bɔ k'o tila tila ni ɲɔgɔn cɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min ko k'o bila k'o tɛ n'aw bɛ min kɔnɔ e k'a dabila i k'i sen bɔ walasa wa ko ka an ka sɛnɛkɛlaw ka yɔrɔ ko k'o dilan ka d'olu ma ya kuma b'a la olu fana bɛ se ka lafiya cogoya min na maaw fana bɛ yen n'o dɔw ye ɲɛmaa dɔw ye ala la ko k'olu yɛrɛ salo hakilina ɲuman t'olu la tiɲɛni kɔ ka ɲɛsin jamana la olu ka salo ka bɔ an baarakɛyɔrɔ la nin cikan min kɔni filɛ wa a jɛlen don pasi i ko nɛnɛ kɛnɛ i ko pɛrigali jamana in a bɛ kɛ ala ta ye n'o t'a kɛ ta ye jugu ta ye kunnafoni min n'an filɛ k'a di nouvelle libération a bɔra o de kɔnɔ ya kuma b'a la u ka inshallah ta bɔ kubaw don a bɛ sɔn ka yɔgɔyɔgɔ kubaw don karamɔgɔ nouvelle horizon a ko di donc maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Mahamani Touré ko di Mahamani Touré fana ka kalimu ka di donc min ye kɔrɔbɔrɔkɛ ye a ko an ka taa EJ la sɛbɛnnikɛla ko Garange ko n'olu tun ye kalo tile 20 ye arabadon i b'a ye k'a fɔ an ka ministre porte-parole du gouvernement général de brigade Issa Kulubali Masashi ale ye ministre de l'administration territoriale de la décentralisation Garange a n'a ka délégation wulila ni ka taa EJ fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko taama ye taama duman min ye taama belebele sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ ministre ka wuli ka taa EJ la Garange min ye an ka jamana kalafiliko i b'a ye k'a fɔ a taara min kɔni ye kuma ɲɔgɔnya kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ma fɔ ko kalafili bɛna kɛ dɛ nka ni kalafili bɛ kɛ ɲɛnabila baara min bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu b'o ɲɛnabila baaraw kɛ ni ka kalafili labɛn ka s'a kundama na jɔyɔrɔ min b'u bolo o de ye EJ ye sɛbɛnnikɛla ko Garange min ye autorité indépendante de gestion des élections o de ye EJ ye dalasurun la sɛbɛnnikɛla ko maa min y'o ɲɛmaa ye an bɛ don min na ko bi o de ye Musafu Sise sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye général de brigade Issa Kulubali Garange ale n'a ka délégation u selen EJ la i b'a ye k'a fɔ ɲininkali olu de dadara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ EJ ale bɛ ɲɛnamaya cogo di n'o ye fonctionnement ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garange EJ ale kɛn bɛ ka kunbɛnni ni labɛn jumɛn kɛ min ye kalafiliw ye don n'a nataw la i b'a ye k'a fɔ min ye Musafu Sise EJ président Garange a y'a yira k'a fɔ kilisi min bɛ maa kɔnɔ maa tɛ fili o dacogo cɛ ɲuman na min kɔni ye EJ ye a jamana de y'a labɛn k'ale k'a ɲɛmaa ye Garange wa ale kelen tɛ ale ni maaw de bɛ baara la Garange maa minnu bɛ EJ kɔnɔ baara ɲɔgɔnya la i b'a ye k'a fɔ danaya danba bɛɛ kan wa bɛɛ jɔyɔrɔ a bɛɛ bɛ s'a jɔyɔrɔ baaraw la sɛbɛnnikɛla ko Garange ko n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ révision n'o de ye liste électorale ye Garange ka to ka réviser kuma bɛɛ maa janko maa minnu fatura k'olu bɔ a kɔnɔ maa wɛrɛ minnu kan ka don a kɔnɔ maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la janko ka se k'o baaraw yɛlɛma kɛ i b'a ye k'a fɔ k'u y'o baara kɛ san 2024 min ye hali b'o baara Garange k'o mɔɔnɔ bɔ fo ka don min ye 2025 kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Musafu Sise EJ président Garange a y'a yira ministre la n'o ye ministre de l'administration territoriale ye a ko EJ ye baara min kɛ san 2023 n'o ye Mali référendum ye jɔyɔrɔ min taara ka kalifaw la k'u y'o kɛ ka s'a kundama la ko min ye référendum ye k'a daminɛ fo ka taa fɔ k'a kun cɛra ko min kɔni ye a kɛra professionnalisme kɔnɔ a kɛra basigi kɔnɔ wa a kɛra olu ka baara ɲɛdɔn kɔnɔ wa ko min ye jamana gouvernement ye k'a tilala ka foli ni ta ni k'olu sɛgɛrɛ aw ni cɛw yɛrɛ ye baara kɛcogo ɲuman na o bɛ cogo min na Garange ko k'a daminɛ o don fo bi ko EJ a b'a sen kan wa min kɔni ye Mali ka kalafiliba n'o ye jamana kumasigi kalafili ka taa bila député kalafili maire kalafili a mana kɛ kalafili fɛn o fɛn ye Garange k'a tɔ tora min ye jamana k'a bɔ a da kɔnɔ k'a fɔ ko kalafili bɛna kɛ nin wagati Garange k'olu labɛnnen bɛ u ye référendum kɛ cogo min na k'u bɛ Mali kalafili bɛɛ lajɛlen kɛ jɛlenya kɔnɔ cogo kelen na
sɛbɛnni la ko min ye ministre ye n'o ye ministre de l'administration territoriale ye général de brigade Issa Kulubali a y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyara ale wasara kosɛbɛ k'a ye min ye k'a bɛ somɔgɔ sama bɔ minɛn minnu bɛ EJ la a bɛ somɔgɔ sama bɔ cɛden minnu bɛ EJ la a bɛ somɔgɔ sama bɔ o tuma nin b'a yira k'a fɔ don n'a nataw la garankɛ ni ko ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ de ko Mali bɛna kalafili jɛngɛnɛkɛya k'o kuma t'a la dɛ min ye EJ ye cɛ minnu bɛ yen muso minnu bɛ yen garankɛ ko n'a fɔra don min na k'u ka forobamugu karita la i ka da la k'a fɔ ko baara cɛɲuman jɛlen o de bɛna ta ka di malidenw ma ɲigin tɛ kɛ kalafili mun na sabu ka ɲigin kɛ kalafili la k'o de bɛna ni kojuguba ye jamana kɔnɔ o de bɛna ni fitina ye ma jɛn n'a ye garankɛ ko ɲɔgɔnna kasara tɛ nka an jɛnna n'a ye min jaabi mun dira jaabi lakika don o tuma k'o de ye fɛnba ye bɛɛ lajɛlen bɛ min ɲini kunnafoni fila de an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate namu kaburu sena a bɛ yɛlɛ musɛ hakili bɛ tiɲɛ ta muso la siga t'o la sike o ye filanan ye il y a jamais 203 an ka taa o karamɔgɔ Bois o tuma kunnafoni sɛbɛn min bɛ n bolo le fanal mun bɛ yen fanal la namu Yusu Kulubali ale don Maga Yusu Kulubali fo Maga fanal tigi don awɔ ale bɛ fɔ Maga a ye kunnafoni bɔ yen k'o lase an ma Bois Jabate hiji min n'an k'a ma ko Aji 2026 ala la kunkan bɔra a ko kan maa min cɛyanfan min ka kɔrɔ bɛɛ ye musoyanfan min ka kɔrɔ bɛɛ ye ani maa min n'o fana si ka dɔgɔ bɛɛ ta ye kuma kɛra olu kan ala la u dun ye wulika kɔrɔfɔ min kɛ Bois kuma ka ɲi Usumani Sise san 90 ani san 5 ale ye maa ye maa min n'a si ka kɔrɔ ayiwa gouvernement o ka maaw fɛ minnu bɛ hiji kɛnɛ kan san joli san 90 ani 5 Usumani Sise a bɛ kɛnɛ kan ye k'a Tɔnbukutu ka de don Bois Jabate a bɛ k'a ka hiji kɛ hali fiɲɛ kelen hali t'a dɔn ko cɛkɔrɔba de don walayi ala y'a sɔn koyi i bɛna ka na ye kɛnɛ in kan a n'a ka den danni dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ ala la o kɔni o fana bɛ tugu a kɔ fan bɛɛ n'a yɛrɛ tɛ ɲini ka o da taamakɛ yɔrɔ n'u bɛ taa misiri la cɛkɔrɔba in ala la maa don a ka kɛnɛ wa tubabukan na o tɔgɔ ko fisigi wa o t'a kolo don cogo ye sa wa k'a kolo donnen don ka ɲɛya kuma bɛɛ jaja maa don ka taa seliyɔrɔ la ka to ka segin a dumuni don ka sanga ani waati o yɛrɛ b'a dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ wuli ka jɔ min kɛ Magan a dugukolo kan n'o ye ka taa ka segin kɛ misiriw ni ɲɔgɔn cɛ ani u kan ka taa ziyara kɛ yɔrɔ minnu k'a bɛ bila bɛɛ ɲɛ a n'a ka cɛkɔrɔbaya musolakaw fɛ Aminata Jara san 75 k'o fana ye maa ye maa min n'a ka kɔrɔ gouvernement ka maaw la musolanfan fɛ Aminata Jara ko ale kɔni ye hiji den ye ala la a bɛ hiji in na n'o ye hiji san 2026 ta ye ale kɔni ye Bamakɔ ka ye tiɲɛ yɛrɛ la Bois ko kɛnɛya ko bɛ a fana fan fɛ dɛ k'a bɛ k'a ka hiji kɛ k'a ɲa i y'a faamuya b'a la k'ale t'a ka musokɔrɔbaya dɔn a la kɔrɔfɔw b'a fɔ cogo min na n'o ye a masuruɲamaw ye tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛnɛya o da de ye cɛ ni muso ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ta ye u ka kɛnɛ i ko fu k'u bɛ k'u ka hiji kɛ a ɲɛma Fatumata Sare ala san 22 o den danni ye a fana bɛ hiji kɛnɛ kan ala la ale de ye maa ye maa min n'ale de ye den danni ye maa min ni bɛɛ si ka kɔrɔ a ta ye gouvernement a ka groupe la Fatumata Sare a si san 22 ala la san 22 ka tila ka vevu kɛ o kɔrɔ tɛ k'a cɛ fatura o y'o sɛbɛn a la dɛ donc a tun furulen don cɛ o ntanyana a ye firiyaw bɛɛ kɛ k'o ban a bɛ ala ɲini na nin waati ka dugawu fana kɛ ka taa cɛ ma ka dugawu kɛ jamana fana ye an ka den danni muso don san 22 ala la ko hiji a kɛ ko ɲuman k'a fana bɛ a la a nisɔndiya kojugu k'a fana y'a ɲini a tɔɲɔgɔninw fɛ minnu bɛ a n'ale bɛ si kelen na k'u ka ala bato kɛ u taalan ye ko n'u ye sekɛriw ye u ka hiji kɛ k'u k'a kɛ ko a ka ɲi kosɛbɛ an y'an t'o de la Bois y'o de fɔ
an ka lasigiden Ibrahima Deyiru ambassadeur ale fana wulila ka an ka maganta mɔgɔw k'u sɛgɛrɛ o ye filière gouvernement ye arabado mɛkalo tile 13 san 2026 a taara ani'u ye ɲɔgɔn ye Arabi Saoudite a kɔnɔna la alala u fɔlɔla Medini a n'u ye ɲɔgɔn ye fo u y'u dogo u tɛgɛ don minɛn kelen kɔnɔ ka dumuni kɛ o ka di dɛ Deyiru y'o kɛ dɛ Deyiru o kɛnɛ kɔnɔ ye alala Sherifu ba ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ délégué général n'o tɛmɛna ka bɔ yen directeur général min n'o bɛ aji kunna Mali tɔgɔ la Abdul Fattah Sise ale fana tun bɛ kɛnɛ a kɔnɔna la nin taama in alala ko a y'a daminɛ groupe min n'o bɛ gouvernement maaw k'o de kɔfɔ kɛnɛ kan yen ambassadeur Deyiru Danbele y'o de fɔ ko a y'a tɛgɛ ko a ma kudu yɛrɛ ta a y'a tɛgɛ ko tasa u jɛra k'u bolo don a ɲɔgɔn fɛ k'a dun fo k'u fa k'u tilalen jaw ye jisuma min k'u tilalen k'u ye boisson fana min jamana in de ka di o la sa a y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ban tuma min na k'a yira u la k'u ka dugawu kɛ jamana ye u kana ɲinɛ jamana kɔ u ka baara kɛ ni Arabi Saoudite u ka sariya ye sariya sɔsɔw kan'o kɛ bɛɛ k'i ka baara kɛ a de bɔra yen sa yafuma b'a la ka taa privé maaw fana fɛ yen i b'a dɔn an ka maa bɛɛ lajɛlen 13 tɛ maa 113 ani 231 ani'u ye o fana ɲɔgɔn ye a ye kuma maliyɛnw bɔra kosɛbɛ buwa a y'a ɲini u fɛ k'u ka bato kɛ bato kɔfɛ u k'u hakili to jamana in na ambassadeur ka kuma k'u ka dugawu kɛ Maliba ye sabu an bɛ gɛlɛya kɔnɔ yafuma b'a nin sɛbɛnfura an y'o fɔ de fɔ ko Fanal a bɔra a kɔnɔ maa min ka tɛmɛnɔ don Magan dugukolo kan ye Yusu Kulubali Garange ne bɛ n tigɛ don le républicain ale ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Majasa Kaba Jakite Majaja ko Garange an ka taa min ye Sénégalikaw fɛ Garange kuma jugu dɔ bɔra Sénégal dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Union des routiers du Sénégal Garange k'u ye réunion kɛra kunu ka jamana kɔnɔ n'u ka faaba ye Dakari Garange réunion bɛ kuncɛ tuma min na u wulila n'u ka mot d'ordre ye ko olu routiers n'olu mobili bolilaw olu mobilitigiw Garange k'u y'u ka mobili boli k'a suspend ka bɔ Sénégal ka don Mali kɔnɔ fo nouvel ordre u ye kuma jugu fɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange foyi t'a la ni kun t'a la min ye nin routiers ye n'o ye nin mobilitigiw ye Garange u y'a yira k'a fɔ k'olu siranna olu kamana ganna Garange ko n'i y'a lajɛ Mali bilama Garange ni Mali olu sigiɲɔgɔn jamana ye o tuma ko tasuma b'an ka jamana la sɛbɛnnikɛla ko a ko kabini nin ko in daminɛ ko nin kun t'olu ka laɲini ye koyi Garange ko k'a da kan olu ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ ye o n'a ta o ta Garange ko don o don olu bɛ wuli ka b'u ka jamana kɔnɔ ni kana baara ɲɔgɔn la Mali kɔnɔna la nka ko hakɛ bɛ diɲɛ ko bɛɛ la Garange a y'a yira k'a fɔ n'o ye routiers ye u ka ɲɛmayaso o tuma ko min ye olu ka mobili kelen mobili 2 fo mobili 11 ko buguri olu bɛɛ kɛra bugurijɛ Mali kɔnɔ a n'a kɔnɔfɛnw sɛbɛnnikɛla ko Garange n'i y'o mobiliw lajɛ min ye citernes ye taji talan olu b'o la min ye camion remorque b'o la ka taa bila fɛn wɛrɛ la Garange ko hali min ye personnel b'a la Garange ko ninnu bɛɛ tɔɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ nka o m'olu fari fa o m'olu timinangoya Garange k'olu bɛ ka tɛmɛ n'u ka baara ye nka ko diɲɛ ko o ko dan b'a la yanni olu ka mobiliw bɛ jeni ka ban k'u y'u sigi k'u miiri Garange k'ulu jɔyɔrɔ min bɛ Mali ɲɛnamali la u b'o jate dɔn o de y'a to k'ulu ma wuli ka ni sariya in ta nka k'a tɛna ɲa min kɔ Garange k'a bɛ ko ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko sariya mun talen filɛ ka ɲɛsin Mali ma Garange ko nin bɛna tɔɔrɔba de don Mali kɔnɔ n dan tɛ tɔɔrɔ min na n'i ye Mali ka port lajɛ Garange kan tun bɛ taa port mun na kosɛbɛ o de ye Konowari port ye an y'an kɔ don ka bɔ Konowari port la Garange a bɛ waati caman bɔ ni k'a ɲɛsin port mun ma o de ye Sénégal port ye n'o ye Dakari ye Mali ka minɛn fangirima a bɛna yen de fɛ hali ni dɔw bɛna Laginɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange min ye an ka minɛn dɔw bɛ taa nka olu de ka minɛn caman bɛ na sabu min ye kɔji o t'an bolo an ka minɛn minnu bɛ bɔ nansara jamana a bɛna olu de ka kɔji fɛ remorque bɛ taa ta ka na n'a ye nka ni Sénégali ba ka mobili ka don Mali kɔnɔ Garange ko de ye ka fiɲɛ tigɛ Mali la dan tɛ fiɲɛ tigɛ mun na Garange jango an bɛ seliba ɲɛkɔrɔ minɛn minnu kan ka na n'o ye matière première ye k'an ka usine ɲɛnamaya k'a bɛɛ bɛna Sénégal fɛ nin baara in a kɔlɔlɔ ka bon dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Sénégalikaw ye u ka nin suspension sariya in ye o tuma u y'a yira k'a fɔ k'a bɛna wuli waati min na ko n'u y'a mɛn ko basigi donna Mali kɔnɔ o tuma k'u b'u ka mobiliw bila ka na ni minɛ ko n'u m'a mɛn k'u ka mobili tɛna ni minɛ dɛ n'o dun kɛra
kololo ni mbashiba mun bɛ nin na grand kɛ an ka janga dugawu kɛ an ka janga dugawu kɛ dɛ ni tɔɔrɔ jugu in kabini ɲɛ ni kuma in mɛn grand kɛ a ye n dɛsɛ ka sunɔgɔ i bɛ dɛsɛ nin kuma in ma ɲi dɛ i faso ka di i ye kojugu sɛbɛnnikɛla ko grand kɛ min ye sɛnɛgalikaw ye u y'a yira k'a fɔ u manikaw diyaɲɛbatɔ u ye mali ɲɛmaaw de wele k'u ladɔnniya janko tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ mobili 11 ko mobilitigiw bɛ yɔliyɔli la olu bɛ kamanagan na olu ka mobili ko bɛna kɛ cogo di grand kɛ ko yanni dɔ bɛ fara kan o tuma k'u ka jɛ u k'u yɛrɛ minɛ o tuma ko yɛrɛ minɛ k'a fɔ k'u ɲiginna mali la yɛrɛ minɛ k'a fɔ k'u diminen don mali kɔrɔ k'o tɛ dɛ o tuma janko ka se ka kisi kasara ma cogo min na o tuma ko sariya ta kun filɛ kunnafoni filɛ de an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Majasa Kaba Jakite ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ buwa namu Allah ka cogo ɲana nka an ka duwawu an k'a kɛ yarabi basigi a ka don kow la dɔw bɛ minɛ n'Ala sɔnna a bɛ minɛ Buwa Jabate namu ni waraba dalen donso kɔ la waraba in su don o ye tiɲɛ dɛ siga t'o la dɛ o ye tiɲɛ ye ayiwa Soir de Bamako n'o ye wuladala kunnafoni a kumana a ko de bulldozer k'u seginna n'o ye soci mansin ye k'u seginna ka na soci k'o dabɔ kwayanfa min n'o bɛ sogonikɔyanfa fɛ bɛ ka yɔrɔ walankata tuguni u bɛ k'a dafiri cogo min u bɛ k'a dafiri n ye kuma in sɔrɔ sɛbɛnnikɛla Mayimuna Dunbiya a filɛ dɛ Dunbiyamuso Ala la a ko ko mansinw k'u ye wuli ka jɔ dabɔ u seginna u kɔ Bamakɔ district a kɔnɔna la ntɛnɛndon mai kalo tile 18 san 2026 ko k'u ka baara dabɔ n'o ye yɔrɔ ci ye ka yɔrɔ ci ka dakolon ci ka filenkolon ci kosɛbɛ u ka wuli ka jɔ u y'o de fɔ kwayanfa min n'a bɛ sogonikɔyanfa fɔ ka na hali de Bamakɔ fan fɛ u ka baara u ɲɛsinen bɛ o la u ka wuli ka jɔ kura in tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye programme belebele de ye u kɛn bɛ ka min boloda yaasa siraw bɛ se ka labila cogoya min na kwayanfanw fana bɛ se ka labila cogo min na mun kɛn bɛ ka taa so jɔ kɔbolow fɛ u b'a bɛɛ lajɛlen walankata ka bɔ yen ne kuma b'a la k'u tɛ ka mɔgɔ ɲɛ lajɛ dɛ i ye jɛman ye o i ye finman ye o e ye cɛ jan ye o buwaka maa i ye o t'a la ne kɔni bɛ yen mɛtiri hakɛ min fɔlen don n'i b'o o respecté i ka so bɛ to yen n'a t'i to yen n'a t'o bɔ k'e de kɛ mɛ ka so jɔ ji ɲɛ ji dun fana ta ka sira bɔ i ka yɔrɔ bɛ walankata dɛ bulldozer a ti maa ka kuma mɛn a kɔni bɛ kuma min mɛn ni gasoil kɛra a kɔnɔ an ka taa don dɛ ni bouton digira a b'a tigɛ yan fɛ k'a salo yan fɛ ka sin k'a dafiri ten wa n'a y'a dafiri a bɛ se k'o yɔrɔ salo ten i b'a ko kɛnɛ jɛ a taa ni maa cɛ o ayi a fanga ka bon kosɛbɛ namu o la sa maa minnu kɔni n'i kɛn bɛ ka t'i ka so jɔ nin yɔrɔ kofɔlenw na bolo jɔlen don a yɔrɔ la dɛ ni bolo dun jɔra a la u b'a ci n b'a ti bɔgɔ baara kura min bolo dalen filɛ fɛ n'u kun y'a jɔ ka na ta kura ye sisan Buwa tiɲɛ yɛrɛ la k'u ko k'u t'u jɔ dɛ k'u bɛ tɛmɛ n'a ye dɔwɛrɛ tɛ dugu dilannen de don yaasa ayiwa sira minnu fana datugunen don ji ɲɛ olu bɛ se ka labila cogoya min na Buwa dun b'a dɔn Bamakɔ yan k'a bɛ san damadɔw bɔ u ye wuli ka jɔba kɛ nin baara la sabu kɛ u tɛ siranna dɔwɛrɛ ɲɛ inondation u t'a fɔ ma ko jizo sa wa l'eau volaire l'eau volaire karamɔgɔ Buwa o de don dɛ donc jizo n'a y'a dabɔ a ti yɔrɔ to yen dɛ a kan ka don yɔrɔ min a bɛ don yen a man ka don yɔrɔ min a bɛ don yen u ye sariya kisɛ dɔw kun bɔlen bɛ a ko la décision n'a numéro 2025 00111 ministère de l'urbanisme de l'habitat et des domaines de l'aménagement du territoire de la population ala la o maaw ka wuli ka jɔ ye nin ye n'u tun ye ayiwa ko ɲɔngiri ka tila ka n'a ta yakuma b'a la o wuli ka jɔ o de la yakuma b'a la maa kɔni n'i bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na Buwa k'i tɛ to yen nin décision ye k'u y'a ta mai kalo tile 22 san 2025 o de kɛra sababu ye sa ka wuli ka jɔ kɛ u ka yɔrɔ ci kun fɔlɔ n'o kɛra mai kalo tile 24 san 2025 Lafiyabugu kɔda fan u ye baara dabɔ olu de la yakuma b'a la an ka faama minnu n'olu kɔni ɲɛsinnen bɛ nin baara ma ko k'u t'u tɔ to dɛ yɔrɔ yɔrɔ yiralen don ko se kan ka k'o ma o bɛ walo k'a walo fo ka walomali ɲɛ b'a fɛ o de la sa article 67 u ka loi 02 016
juin kalo tile 3 san 2002 n'o ye 2002 o don ayiwa ko u ye sariya kisɛ dɔw sigi urbanisme o kan o décision tiɲɛ buwa ko u t'a wuli dɛ k'u bɛ tɛmɛ a fɛ kosɛbɛ o de la sa i bɛna ye so caman jɔlen don maaw b'a fɔ ko nin ye dakabanasow ye ala la u dun tɛ u so in jɔra yɔrɔ min jɔyɔrɔ tɛ n'u kan ka jɔ yen donc so n'u y'a ye k'a bɛ sira kɔni kan kɔ bolo fɛ a bɛ walo kɔrɔfɔ filɛ dɛ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi u ka bi bɔli maa min ka tɛgɛnɛ don maa min ne duguya Garange ni maa min jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ camancɛ fanga Garange i b'a ye k'a fɔ min ye baara minnu bɛ n'a balannen bɛ politicien bolo Garange u bɛ ka baara kumaba caman kɛ k'a bɛɛ balannen bɔ min ye Kulukɔrɔ goudron Garange ni projet in bɛ senna kabini san caman k'a jira k'a fɔ k'a bɛna kɛ sira belebeleba ye nka politiciens tɛmɛna kɛrɛfɛ sɔrɔsiw ye a baara daminɛ hali n'a ma ban Garange u bolo donna ko dɔ la bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la fan dɔw fɛ ka ban a kɛra autoroute belebeleba ye Garange o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye Samɛ Kati lajɛ Garange jɔn b'a dɔn k'a fɔ ko nin sira in bɛ se ka bonya tuguni i b'a ye k'a fɔ a projet bɛ yen u y'u bolo don fana la Garange hali n'a ma ban baaraw bɛ senna nin waati la n'i ye zone aéroportuaire lajɛ Garange ka sow yara a fɔra ko yɔrɔ min tɛ sojɔyɔrɔ ye ka taa terrain san k'a jɔ Garange min ye a ko bɛna kɛ cogo di maa t'a ko dɔn u filɛ nin k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Garange an bɛ don min na ko bi min ye sow ye minnu bɛ kɔ boloda fɛ n'o ye kɔ dawolo ye jango ju bɛ se ka walankata ka ɲa ni ju ma walankata ji bɛ don maaw kan Garange n'o ye inondation ye yaasa u bɛ se ka bali cogo min na kɔ 11 de ye recensera Bamakɔ kabini san 2024 kɔ 11 so o so b'a kɔ 11 dawolo la Garange k'a bɛɛ bɛ ci u b'a ci dɛ a baara daminɛna a tun jɔra nin y'a daminɛlen o tuma an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ fɛn fɛn jamana ko ye ala k'a kɛcogo ɲa fɛn fɛn jamana ko ye ala ka jamanadenw ka nafa ni tɔnɔ bɔ a kɔnɔ sabu jamana ko o ni foyi tɛ kelen ye ni jamana bɛna ko kɛ Garange a bɛ digi sɔnkun na a bɛ digi i la nka i bɛ tila k'i sigi k'i miiri n'i ye cause nationale ye a kan ka bɛn i ma a kan ka ku i la yarabi Buwa Jabate namu ni fama ko k'a bɛ sira bɔ i kun na a b'a bɔ o ye wulibali ye Buwa n delila ka taa bɔ dɔw kan a fɔra min ko sira bɛɛ bɔ ka taa bila Kulukɔrɔ goudron na Jalakɔrɔji Bangoni Cɛsi olu kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn ye ka ko karamɔgɔkɛ dɔ b'u bolo ko ko so ci tɛ bɔ ne tun taara ci la ni n ba taa réunion na ne ko e kana ne tɛ ɲɛnabɔ ni n k'aw nɛgɛ wa ale ka so bɛ ci aw ta bɛ ci ni ala sɔnna a ma o kɔrɔfɔ n mɔgɔ kɛnɛ kan a cira ka ban bɔgɔbɔgɔ u yɛrɛ k'a k'u yɛrɛ ka sɔrɔ maa ma fɛn bɔ Garange karamɔgɔ fɔlɔ jamana kɔnɔ o ye fanga ye fanga mana ko min kɛ ka ban Garange o banna ala de kɛlen don ka barika don fanga la fanga ni foyi tɛ kelen ye Garange min ye fangatigi Garange a bɛ ala ka sutura de kɔnɔ fangatigi a bɛ ka ko kɛ a bɛ ka baara kɛ fanga kɛ tɔgɔ la Garange o b'a jira k'a fɔ bonya ni suturaba o de bɛ fanga kɔnɔna la ala ka hakilina ɲuman d'a ma an bɛ taa jibi fan fɛ kunnafoni tɔ bɛɛ Buwa Jabate an y'an donkan fɔlɔ an y'o kɛ an ye fiɲɛni minɛ sisan o kɛra an lafiyara o tuma donkan filanan an ti don a la sɛbɛn fura min b'i bolo i tɛgɛ don Elhaji ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ le matin sɛbɛnnikɛla o ye ayiwa o ye Jaturu Jakite Garange Jaturu a y'a jira k'a fɔ ale bɛ fɛ ka min kɔni laɲini dɔ kɛ min ye an ka jamana ale marabaaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ Mali ale ni jamana caman bɛ jɛɲɔgɔnya la min ye baarakɛɲɔgɔnya ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Mali ni Niger ni Burkina Faso Garange an bɛ tɔn bolo min na o de Alliance des États du Sahel ye k'a jira k'a fɔ an ka jɛ k'an gulo ɲɔgɔn na an ka jɛ an ka hakilinaw kɛ kelen nafasɔrɔ siraw bɛ se ka dayɛlɛ ka walankata ka bila ɲɔgɔn na o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garange Jaturu Jakite a y'a jira k'a fɔ min ye diɲɛ kɔnɔ bi jɛrɛjɛkuluba dɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'olu fana ka girin kosɛbɛ fanga b'u la n'o ye BRICS sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye BRICS in lajɛ Garange jamana belebeleba minnu kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ jamana 5 don a fɔlɔ Garange o de ye min ye Rusiw ye Brésil Indo Chine ale ni farafin Afrique du Sud sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin disiba jamana 5 lajɛ Garange ninnu kɔni kɛn bɛ k'u yɔlɔ ni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ tɔn bolo ye min ye BRICS ye k'a ma sigi dɔwɛrɛ kama o de ye ka jɛ k'u fanga kɛ kelen ye nafasɔrɔ siraw bɛ se ka walankata ka don ɲɔgɔn na jamana minnu bɛ ni seba t'u ye Garange u ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye u ka kɛ ɲɔgɔn ɲɛ ye i b'a ye k'a fɔ u ka kɛ ɲɔgɔn ka hakilina ye min ye BRICS ye k'a sigira ka ɲɛsin hakilina de ma o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garange ko n'i y'a lajɛ min ye BRICS ye k'a bɛna mɔnɔbɔ
bɔ ka ɲɛsin fɛn caman ma garankɛ ka taa bila min ye lakana ko siraw la maa tɛ kocogo dɔn ni maa min binna a birisi jamana kelen o kelen kan maa tɔw kɔni bɛ wuli garankɛ ni k'o tigi kɔkɔrɔma don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma k'a fɔ ko nin diɲɛ disiba jamana 5 olu kɛn bɛ teri ye min ye anw ka jamana ye garankɛ ko mun na walima an bɛ tɔn bolo mun na n'o ye ayisi ye ko mun na jaturu jakite ka kuma mun na an t'a ɲini ni ka filanin teriya ɲini u fɛ janko ka don ka tɔn na ni maa min ye nin tɔn in sɔrɔ garankɛ ko maa bɛ se ka fɔ sa ko kɛnɛ dayɛlɛli ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Brésil Russie la Chine garankɛ ka taa bila min ye Afrique du Sud ye i b'a ye k'a fɔ ka fara Chinois jamana kan garankɛ ko ni maa min taara yɛrɛ sɔrɔ ninnu cɛ la ko maa bɛ se k'a fɔ sa k'e kɔkɔrɔma don wa o tuma min kɔni ye kɔkɔrɔma don belebele garankɛ k'i y'o de sɔrɔ janko ka se k'i ka baaraw k'a bɔ min kɔni an ka jamana ye k'an k'an sigi an k'a lajɛ ka jateminɛ kɛ maa tɛ kocogo dɔn k'a bɛ se ka kɛ dɛ ko ni Ala y'a latigɛ san o san garankɛ ko yɛlɛma bɛ sɔn ka don an ka ɲɛtaga la min ye jaturu jakite o ye ale ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin jamana marabaaw ma kunnafoni fila de ye an ye min bɔ journal Le Matin kɔnɔ o ka bi bɔli don karamɔgɔ namu e y'i ta fɔ k'a bila la lumière o kumana ko cogo di zone aéroportière de Bamako namu buwa ko so caman ko o tira ye dɛ ko maa ti dɔwɛrɛ kama ko yɔrɔ ko a lakanani buwa i y'a jate minɛ tiɲɛ yɛrɛ la so camanba den u y'o da kolon ci sibiri don mɛkalo tile 9,226 yɔrɔ la yɔrɔ min n'u k'a ma ko zone aéroportière n'an ka pankurunjigi kɛnɛ n'a n'o ka surun a b'o kɛrɛfɛla la a bɛ misiri fana kɔrɔfɛ misiri min n'o ye Sufu Bilali ka misiri ko kuma ye nin wuli ka jɔ in ala la u ma dɔwɛrɛ fɔ a la ko yɔrɔ k'u b'a ci ko sabu yɔrɔ in k'a ka lakana de an ka pankurunjigi kɛnɛ a n'o ka surun u ka nin wuli ka jɔ la i bɛna ka na ye kɔrɔfɔ min kɔni bɛ u da an ka ɲɛmaw k'u kɔni ko yɔrɔ in a bɛ waati jan bɔ a kangari dalen don ko yɔrɔ k'a bɛ walankata yakuma bɛ a la a jɔli k'o ka bila maa caman bɛ yen minnu taara ka t'u ka kasabi k'o don a la ka jɔli k'o daminɛ yɔrɔnin kelen bulldozer y'a kun bɔ sibiri don mɛkalo tile 9,226 ko bulldozer mankan de sina ka bɔ ten buu fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin ye ko kura wɛrɛ wulilen ye yakuma b'a la yɔrɔ la n'a bɛ zone aéroportière de ko fɔ Bamakɔ tiɲɛ yɛrɛ la buwa so camanba den ala la k'u y'a kɛ komi ni kunkolo bɛ ŋɔnna cogo min nka n tɛ yɛrɛ kunkolo ma dɛ ko kunkolo bɛ gana cogo min o y'a kɛ ten k'a salo yakuma b'a la k'a salo ka taa numankuru fɛ k'a salo ka taa dumunimoro fɛ k'a salo ka na cɛmancɛ fɛ yakuma b'a la ko nin kɛra baara belebele ye yɔrɔ ci a bɛ o kuma ko k'o de ko fɔ ala la nin yɔrɔ min kofɔlen filɛ nin ye bɛɛ kɔni b'a dɔn ala la ko a bɛ yɔrɔ kofɔ yɔrɔ min n'a bɛ pankurunjigi kɛnɛ ko k'o de kɛrɛfɛla kofɔ o de la maaw kɔni dara ka taa so jɔ a kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛlen la an y'o de fɔ misiri tun bɛ a kɔrɔ n'o ye Sufu Bilali ka misiri ye o misiri sekɛrɛw fana ma o nin bɛ waati jamana bɔ ala la ko bɛɛ kɔni b'a ɲɛ b'a la ko nin yɔrɔ min kofɔlen filɛ ko caman ta min ka yɔrɔ jɔ ye dɛ u ye yɔrɔw ci i bɛ yɔrɔ kɛnɛ langolo ni nani jɔ k'i bɛ se ka kɛnɛ langolo de ye yakuma b'a la k'ale mɔgɔ t'a f'i ye dutigiw u bɛ kɛnɛ ma dutigi cɛman u bɛ kɛnɛ ma musomanw u bɛ kɛnɛ ma denmisɛnninw u bɛ kɛnɛ ma buwa porte-monnaie âgé tɛ cɛkɔrɔbaw ye k'olu fana bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ fiɲɛ la yakuma b'a la ko nin ko a gɛlɛyara ka sabu kɛ a bɛɛ lajɛlen ka so o de cira k'a filenkolon ci k'a dakolon ci ala la u ka san camanba de kasabi faralen ɲɔgɔn kan yɔrɔ yiralen la ka t'o jɔ o de tiɲɛnen filɛ nin ye buwa k'a kɛra baara ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw yɛrɛ tun ye baarakɛyɔrɔw la n'o ye bitigiw ye olu bɛɛ dilannen tun bɛ yen nin bɛɛ cira k'a gɛlɛyara kojugu an ka autoritew ala la olu kɔni ma fila fɔ dɛ ko yɔrɔ in ani aéroport ka surun yɔrɔ in a kan ka lakana de yakuma bɛ a la kojugu kɛyɔrɔ tɛ maa siyɔrɔ tɛ foyi avion yɛrɛ mankan buwa damatɛmɛ don o la sa an ye nin kɔrɔfɔ an y'a sɔrɔ la lumière kɔnɔ o ka bi bɔli o de don
garange fɛn banbali jate dɔn kunnafoniw tun b'an bolokɔrɔ bi alamisa garange nin bɛ dan sigi o la ka waleɲumandɔn foli ta k'a lase bɛɛ lajɛlen ma garange an tɛ segin an tɛ ɲinɛ jɛgɛ fanga ji ye an kumalikɛlaw fanga de y'an ka lamɛnnikɛlaw ye maa minnu b'an lamɛn mali kɔnɔ mali kɔ kan maakɔrɔbaw denmisɛnninw cɛ b'o la muso b'o la garange ka bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen ni ce garange i mana kɛ sigida fɛn fɛn la wa arajo minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila n na garange ka arajo ɲɛmaayaso fo garange k'u ka baarakɛlaw fo garange k'u ka lamɛnnikɛlaw fo garange ko ala k'an to ɲɔgɔn ye ni ala ni kira sɔnna ma arajo fɛn fɛn b'an synchroniser garange an bɛ tila k'an da don tɔgɔ la dɔɔni dɔɔni k'an ma ɲinɛ u kɔ k'a daminɛ Kayi Fandɛri Bukani an b'a dɔn k'u bɛ ka baara min kɛ o tuma k'ale bi ko ala k'u sara garange ko an b'u ka jɛɲɔgɔnya dɔn garange maa min bi ta bila yan n'an wulila sa Mamadu Mayiga ale bɛ n'i sigi notre sous-sol kɛnɛ kan ji bi k'a fɔ ka waleɲumandɔn ko tɔ tɛ kɔlɔlɔ la o tuma min ye nɛgɛ karafe ye o tun b'ale bolo nɛgɛ tigi yɛrɛ ale tun bɛ YouTube na radio Jɛgɛfɔ officiel o tuma o tun bɛ Amedi bolo k'a fɔ ka waleɲumandɔn e ni ne garange yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman o ni foli man kan min ye garange i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ k'a lamɛn an b'olu de fo k'u waleɲumandɔn garange sabu olu de b'u ka baara bila garange k'a yira k'a fɔ ko anw de bɛ ka nin baara min kɛ o tuma k'a ka d'olu ye f'u k'u ka ciw bila k'a lamɛn u k'u ka baara bila k'a lamɛn garange n'an m'olu fo i b'a ye k'a fɔ an kɛra fitiriwale sini ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ dɔgɔkun kun cɛ o kan hali bi ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka jamana basigi ala ka seli musaka nɔgɔya a kɛto b'o kan sɔli ala Mohamɛdi